Mina soli dɔ f'i ye n'i ye Ala wele n'a ye garizigɛ ko la sɔgɔma yani wula fɛ billahi Ala b'i jaabi. Muru b'a dɔn. Allahumma solli alal mawsufi bil karami wal judi. Terikɛ, n'i kamana gannen don garizigɛ ko la, i kamana gannen don wariko la, kungo gɛlɛn dɔ balila ka cun i kan, i bi fɛ Ala k'i ka kamanagan wuli 24 heures kɔnɔ. I bi fɛ Ala k'i ka degun wuli 24 heures kɔnɔ. Ni lamɛn. Juma sɔgɔma, i b'i jija i tilalen kɔ i ka fajiri seli la. Juma fajiri selilen kɔ, i bɛ kɔlɔsi ta. I b'a wurudi Allahumma solli alal mawsufi bil karami wal judi. I b'a wurudi siɲɛ 741. 741 fois 741. Nkali na Ala la, n'i ye nin kɛ juma fajiri, ayi, yani juma tile ka bi, e bɛna fɛn dɔ ye. Ngo duwawu min jaabili ka teli ka tɛmɛ diɲɛ duwawu bɛɛ kan, o ye jɔn ka kira don i ni Ala cɛ. N'i ye Ala deli ni sɔli ye, billahi, o y'i kɛlen ye ka belebele de don i ni Ala cɛ. Wa kira kama, e tɛ dɛ. Ala kira min n'i y'o tɔgɔ fɔ o kama, Ala bi sɔn, a b'i ka laɲini d'i ma. A ye nin kɔrɔbɔ, kira ka bon Ala bolo. O tumana ni kira ye jɔnba ye Ala bolo, o tɔgɔ fɔli e fɛ, o ka bonya kama Ala b'i ka laɲini d'i ma. Konate bɛ nin d'i ma Ala kama, i yɛrɛ k'a partager. Fantanw, dɛsɛbaatɔw, mɔgɔ minnu bɛ yen n'u kamana gannen don hali u ka nasɔngɔko la, nin d'u ma ko Konate k'u k'a kɔrɔbɔ, n'u ye min y'a la, u k'a fɔ garibukɛ ye. N ka téléphone numéro +223 72 24 02 98. Mais c'est le numéro ka +223 72 24 02 98. O ye Konate ka numéro de. Maa minnu mako bi an ka Iza Wakati baara la, n y'a f'i ye n bɛ segin a kan. E bi fɛ Ala ka nafolo d'i ma karabali la, teriya la, k'a sɔrɔ i ma baara jugu kɛ, i ma sitanɛ baara kɛ, i ma taa bolitigi fɛ, i ma taa soma fɛ, dɔ ma tigɛ i si la. N terikɛ, kuranɛ jɛlen de b'a kɛ. Ne delila k'a fɔ a ye, e bi seli, e bi sun, e bi jaga bɔ. N'i kamana gana, n terikɛ, i dama kasi Ala la ni Ala ka kuranɛ ye sa. I dama kasi Ala la ni Ala tɔgɔ ye, i ka kamanagan bi wuli. Mais wallahi, ni ne selila wane kelen ka taa kungo fɔ bolitigi ye, e Ala, ne jigi bɛ misɛnya de. O kɔrɔ ye k'i tigɛlen don i ka Ala la. Mais n'i kamana gana maa minnu bi Ala wele, i dama kasi olu la. Olu bi Ala wele ye, i mako bi dilan. O tumana ni e bi fɛ ka Iza Wakati baara kɛ, ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ, ka bɔ tɔɔrɔ kɔnɔ, ka bɔ fantanya jugu kɔnɔ, a bɛ kɛ ni sɛ jɛma den 3 de ani 70,000. Mais n'a ka di ye i ka wari tilancɛ 15,000 sara fɔlɔ ani i ka sɛ den 3 sɔngɔ, an bɛ baara kɛ, baara ɲɛnen kɔ i b'a tɔ sara. I bɛ jamana o jamana, i bɛ dugu o dugu, i bɛ quartier o quartier, bɛɛ bɛ se ka Iza Wakati baara kɛ. I kɛla denmisɛnnin ye o, i kɛla maakɔrɔba ye o, i kɛla cɛ ye o, i kɛla muso ye o, bɛɛ bɛ se ka Iza Wakati baara kɛ. N y'o fɔ diɲɛ bɛɛ ye. Kuranɛ sura jɛlen don, wa n'i y'a kɛ wallahi Ala bi sɔn, e bi nafolo sɔrɔ. A y'a kɔrɔbɔ a b'a ye. Min ka di Konate ye, o ye ka ne kɔrɔbɔ ni Iza Wakati baara de. I kɛlen kɔ ka kɔrɔ boli ka dɛsɛ, ka tilebi boli ka dɛsɛ, ɲɛ fosi ma sɔrɔ i ka garizigɛ ko la. E ka na Konate ma, i ka n kɔrɔbɔ ni Iza Wakati. N'i ye min y'o la, diɲɛ b'a lakali. Téléphone numéro +223 72 24 02 98. N bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ. Hakɛto b'a ka sɔli ala rasuli.